kono maliko kan anga fulbe belajeli bi amina kibram la sa oma ore ministre mbeno ni alega baranya shilendo sigiro goma ni oye ministre de l'habitat et de l'urbanisme ala ayere ka fako mo do ko logement sociaux do kono kulu bena labo ko sabla wa logement sociaux soroli ka amake sharia fanala kibaram sarama ulu manne ayere ka fo ko kabini samba fla aleni tan kono dola ko logement sociaux do ko ulu kun flanan dira ayere la ka ko logement sociaux yere ko ni ko abeda jele kun anga be so ba fla aleni kebe fla ni tan shegima ko ga ko sreskel do ko fe abu yere la ka fo ko mo do ko dum mala ko ulu to tara ye disin na ka soro ko ni ya mo yere te ka logement sociaux soro o sababu yala sreskel lu ko fe ayere la ka fo ko mo ba kele kebe kono to aleni bi kono to ni saba ko ule yamano yale do ka logement sociaux dum soro logement sociaux o kun folo ko ni dira tin jugala nga alibi uga sere lu willa ko sayna tuni o ko ni fena kera sababu ni ka office malien de l'habitat ni ka o barakela mo flamne nga ajira la ka ko magile ro kon ni no ko o tunni no folo ko o nyama tunni no ministre alega fola ko nyami kon dona o logement sociaux ko nuna ko ni atagalaje ko ni so nun kon nala sano ko ma ko ni ba akono mo ko ni yamaru yalinde ka so nun solo ko o mo haga ko ni ko o beta mo keme alini mo bishik ni wulum lala labayna ko afene o baro bena sigi se ka wala sa ka se ka o man ka ulula ko sabla o ko ni yamaru yalinde kan so nun solo sabla sharia ma jeni ayi nga fédération des associations des bénéficiaires et demandeurs ni oye logement sociaux ni bagaw luga association o nyama ulu ko nya yele ka ko nyami fos konte ni boyna o sabla ulu ko ni dona du be kono kelengeni o papier mu be mo mo bolo du na ko o be ulu yele ko terega du di lewni ko ulu ko ni ma do ka ko nyami o ko ni ra fam fe kibara mambolo kada kuloga ode sikaso kabe ka seli teme kala ne ulu ko ni bana ka do klasu gonala kibara musarama ulu ko na yire ka ko école privée wala ko fuka da se publiquement ko kala ne ulu ko ni bana ka do klasu gonala ko sabla ko ni yire ka ko seli nyana je ko o do kon mesina o sababu yala école nyama ulu ra kon fene farala nyoka ni ka école ta ko blante ne marela kuna fani kucela kibara wale mabulo kada kuloga ore station essence ferilo nango luma ko pompisu uluka barablam ko bolo dale do kunu mekalo klenani ko bola ha do ko ni ka bla ko fela kibara misama uluko ne ayire ka ko eni station non total shell orixi aleni ola energy o essence ferilo ni o pompisu ye uluko ko kelme ka barabla do bolo da ka keni mekalo klenani nu ko ni ayide ko minata klenani barabla la nga soni ni do ko fele nje patron du Mali ale ko ni willa ni ka foka be ko ke ni ma ko fele nu ngon ni ngonje ami wati ne go sita be mo ma soro o ga foto la nga ayele la ka ko ni station nani nu ko ni nyamaw ale ni pompisu luka hage ni je bulu nyamaw ko patrona ale ko be kuma la ni mo ngon ni ngonje wala sa juga na foka be musika soro o la o de kama nu ko ni u ga barabla ko wa do ko ambal mo ni ko ya ko bido ki baro kala o kuluma anje aka kuluma jola o kambe ani wona bare